سورة طه آية بكنا تنسبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا أرابا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بناني أني ناني شهر شعبان من هجرة سانكالو سجنا بسنيو مغاني سباناي ميلاد نصاراو كجاتي بافولا أني مغا أني سبا سانكالو سبانا بسنيو تاني دوروناي أمبي دورابو مسجد الجلال والإكرام أمبو كونو مسجد رجاء أمبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا هارون ما منعك إذ أريتهم ضلوا إلى آخر الآيتين. يخبر تعالى عن موسى عليه السلام حين رجع إلى قومه. على بنك باريا كبو موسى ما تمام ساغرا كنا كمغوما فارا ما قد حدث فيهم من الأمر العظيم. komi ni aka mɔgɔw ye ko kura min kɛ ko min ka bon Musa y'o ye. famtala inda zalika qadaba, a disi fara dimi la. walqa ma kana fi yadihi min al-alwahi al-ilahiyya, walaha minnu tun b'a bolo ni tawreta bɛ walaha minnu na ni Ala y'u d'a ma. Musa ye walaha ninnu a y'u fili a y'u bila. wa haja birashi akhihi yajurruhu ilayhi, a y'a balimakɛ Haruna a y'a minɛ ni a kunsigi ye a n'a bonbosi k'a sama kana yɛrɛ ma. wasara yalumu akahu Haruna faqala, Musa kɛra a b'a balimakɛ Haruna a b'a kɛ ka jalaki. qala ya Haruna, Musa ko Haruna, ma manaka iji araytahumu dallu, mun y'i bali tuma min i ye mɔgɔw ye bani sarankaw ye u filila Allah n tɛ tabi'ani. mun na i bali n'i ma tugun kɔ ay fatukhbirani bihajali amr awwala ma waqa, nin ko in kɛra yɔrɔ min mun na i ma tugun kɔ ka tin kibariya ka ko in ɲɛfɔ n ye purun kana ɲaɲini ko in na kana ta ɲɛ. mun na o m'o kɛ? afa shaytan amri, i yin ka ɲamarikan sɔsɔ de wa? ɲamarikan juma? ay fima kunta qaddamutan ilayka, n ye ɲamarukan min ni ɲa a fɔ e ye ka kɔrɔ. wa huwa qawluhu aqlufuni fi qawmi wa aslihi wa la tattabi sabila al-mufsidina. o bɛ suratul araf kɔnɔ. i ye n ka ɲamarukan de sɔsɔ wa? ɲamarukan ye juma ye? sani Musa ka taa Ala ka kuma ɲɔgɔnya yɔrɔ la ko Haruna ma, a ko e ka kɛ n ka nɔnabila ye n ka mɔgɔw la. i ka dilali de kɛ ka kɛ ɲumankɛla ni dilalikɛla de ye, kana tiɲɛlikɛlaw sira, kana tugu tiɲɛlikɛla ka sira kɔ dɛ. yala ne ni ɲamarikan min fɔ i ye nin de sɔsɔ wa? قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. tumami Musa ye Haruna minani a kunsigi ye ana bombosi ka sama kana yɛrɛma ka jalagi. Haruna fana b'a ka ujura fɔ. Qala Haruna ko ya buna umma a ko n b'a den sino u bɛ ba kelen fa kelen de. Tarafaqa lahu bi jikri li ummi ma annahu shaqiquhu li abawayhi. A ye ba yɔrɔ fɔ mun na pour ka hinna ka jigi Musa dusukun kɔnɔ. sino u bɛɛ bɛ ba kelen fa kelen de. lianna jikra li ummi ha huna araqu wa ablagu fil hanuwin wal atafi. parce que ba foliya mba de ba foliya o de bɛ na ni hinna ye o de bɛ na a to Musa a bɛ Haruna makoto a bɛ hinna la ka ko nɔgɔya kan o de y'a to a de ba yɔrɔ fɔ. qala ya buna umma a ko n b'a den la ta'khudh bi lihiyati wala birashi la ta'khudh bi lihiyati wala birashi kanin minanin bomboshi ye kanin minanin kunsigi kata yalla ba haja itijaru min Haruna inda Musa ni ye ujura fode ne Haruna ye aka ujura yira Musa la fi sababi ta'akhuri anhu munyato ni Haruna mata Musa fe kata kibariya yin faye Haruna fana ba ka kallen jura fo Musa haisu lam yalhaquhu fayukhbirahu bima kana min haja li qatab li jashim tuma min kobba min kera ni Haruna mata Musa fe kata ko nya faye Haruna ba ka ujura fo akomba denke kanin minanin bomboshiye kanin minanin kunsige minye adwawul bayani tigi Mahamudu Lamini Sinkiti ni aya tawsir la bayira ko bomboshiye nabi nyuman be katasira de bomboshi Bilali nabi nyuman be de katasira do awa ko shebawula kata Kaisara Kisra ko mogo munu ye nin dugu nunun kele nin kafiri dugu nunun kele ko dayele ko ke silama dugu ya ko bomboshi dila kelen tura Kisra ne Kaisara nunu nin kafiri dugu ba nunu jamana ba nunu mogo munu ye dugu nunun kele ko dayele ko ke silama dugu ye ko ke silama jamana ya ko bomboshi dila kelen tura bomboshi bila ye depuis ci de nabi nyuma bede tasire bomboshi Bilali ye e pimbalma majhabin nani be alhamdulillah majhabin nani be benna ka ko bomboshi dile haramude majhabin nani be u be bennemba ka bomboshi diye haramude donc an ka do bomboshi dili nabi nyumaw ci dew mogo nyuma temena be ka tasira de bomboshi Bilali e wa iki bomboshi bila wajibi de do iki bomboshi di haramudo ako kanin minanin bomboshi kanin minanin kunsigi inni qasaytum an attabi'aka fa ughbiraka bihaja akun nisrala inni qasaytum nisrana an taqula farraghita bayna bani israila walam tarqub qawli ni yayi nema tugoyi ko kata ko nyafuye ne fana sirana de ni ne bora bani siranka ucela ku damatoye nyema tula gennikela tula ne tara efe ku damatoraye nsirana de ikana ko Haruna e bora bani siranka ucela nyema tula gennikela tula uyo farade parce que jama nu tora nyogon kate filibantu dama tura batura do ye misi batu do maso misi batu na nu dama tora nyogon ka kele de benu nyogon ni nyema tula doro ni jama kera nyema tala doro fauda bena kele bena farafarali bena ne fana sirana ninde ni mana ni matugo ko kana fuye nin tumbora ucela ne nana udama torai kele kera farafarala ikana ta fonye konye bani sirana ka fara mika kuma mina iku kuma juma ni ko nkaki kan nona bilay bani sirana ka la foki ikana nkake nyali kele nkana tugu nyali kele ko ne sirana de ninne tunana enno feya kulu damatoye nu kelela u farafarala ikana fo konye bani sirana ka fara mika kuma lame
odi ato ne fana toro chela de ni mana ino fede haruna fana ayaka ujura fo ni tola fataqula li lima tarakitahum wa hadahum ni ne boru chela nin tunani fe inshiranna de kana fo munna enana kuluto ku damatoy wa farragita bainahum iyun uche ufaraka bo nyona munna iyene okay inshiranna ode ya to ne mana walam tarqabu qawli ikana fo kumika kuma mina mika kuma jate iyo kuma min fenye konno na bila nka jamala ni ne tumboru chela kana efe inshiranna kana fo kumika kuma mina e wambole bansiran ka uchela nkera sababu nyu farafana ode ya to ne fana mana inofe kana ko nyafuye haruna yaka ujura fo musa yaka ujura mina fana basi aya worela musa yaka ujura mina aya worela kuntigi ala ikai ya fanema animbalima ke haruna ya fam animbalima ke haruna ikai ya fam ikan ka junubu ya fa musa aya haruna ka ujura mina ye ka duauke ala be ya faleni haruna be ma chogomi قال فما خطبك يا سامري نينكله يقول موسى لسامري موسى كو سامري فرما تمامني هارون تابرنا ايا نياسي سامري فرما اكو قال فما خطبك يا سامري بو اكو سامرو افناك كبر يا جماعه ما حملك على ما صنعت افنا يبار منك مني بلالا وما الذي أراد لك حتى فعلت ما فعلت منيا إفنا سرو إيكا بارك منك بارا من فلن نياك مني بلا ننا منيا إفنا سرو ني أي نينك أي سامر فنا نينك ننا قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي قال سامركو بصرت بما لم يبصروا به أكون يفندو دي بني سلانكو مويه تفسير كلا كوي جمانيه كتمامي فرعون أنا أكجمع تنبرو باجلا وبافو تفسيرو كنو فرعون كسو أما سو كدو جي كنو baji kono jibrila jigina soke do de ka jibrila jigina so do de ka aka shumulana ka soke mad soka do jila ko jibrila jigina so muso do ka ode bilala firauna ka soke nye so muso ndonte baji kono dona no fe ko ewa jibrila ka so senano ko aya senta yoro midro ko o yoro falela de mo shamiri ya jate mina kafo jan ni sena no min fule ni yake jammadati jammatirila temmina nate kuma abenya na mayaka kuma wode be tawsiru kono tawsiri gunkasiru tawsiri sadinunu tawsiri kelaw be nindefo ay araitu jibrilan hina ja li halaki fir'auna ni jibrila de ye tumami anana fir'auna halakili sababula fa khabaritu qabdatan min asri rasuli jibrila ka so senano nyodeta ay min asri farashihi aka so senano nyodeta haja huwa al-mashhur inda kathiri min al-mufassirin aw aksarihim aw bunkasir ko ninde bangalendo tafsir kala chama bolo ube tafsir kala u chama akon ninde bangalendo bolo ko ewa jibrila ka se aka so asonane aseno bogo ayodeta ninde bangalendo tafsir kala chama bolo uyeninde fo fa nabajituha nyu o se ewa o bogo inde jibrila ka so ka sena no mbogo de nyode ta ko filisanu yele lenga alqaituha ma man alqa mogo munu nyu ka sanu bila nefana ya bila kafaruka kani sena no bogo de bila kafaruka ka bila sanu nununka uyele len ko fe ku ke mishe dura yenni mbogo filaka aye kambo ewa mogo fitina la وكذلك وكلنا وكذلك سولت لي نفسي اكو موسى ما نيكا نيم فنا ينinde masri ne nya koronyake
ay hasanatuhu wa ajabaha idi jaka ne fanan ni kabakuran ni de ne fanan ni ninde nyanan kan ni kono ne fanan ninde masiri nyekoro kan ni nyekoro nyake ne kibariya fule min ne bila nin ko in kele da fule ninde nin ko in masiri ka nyekoro doro nyake samiri fana min ya bila nin ko in kele la fule ka fo Musa aha قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا قال موسى كو سامريما فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس أو أكو سامري إكتا إكبوانشلا أياجي إكتا إكبوانشلا كإيجي كبو أونشلا ودرونشلا أو يكنينا ما يبكوننا إني مغشيكنا نيغامبي نيغونا إني مغشيكنا مغنيغونا ebe to dama de la sak nin cogo la jianya na moya kuno fukatisa ekata ni mugo ba fe ka gerila fana kam magaila ika fo atigi ya anta qula la misasa afo atigi maga nyogo nyate neni mugo chere kana maga nante magaila taw sirkala doko ko samiri kera komi kuranjuru ni kurabala imagara la bone amagara ila bone samiri kanyana moya keraninde ay kama agajetan wa masasitan ma lam yakunu laka akhjuhu wa massuhu min asri rasul fa uqubatuka fi dunya an taqula la misasa samiri komi eye femmina imagara fenna ate daga ikam maga minna yo keli minke minye ewa jibrila atidenka ewa sona se asoka suna nominiyata kam maga wala ka kojugo ke no ye yo min kede ewa ifana ka saraye ka janyana ma kono mogote magaila komi ni e magara fenna min magarite daga yede amma ga nyonya te daga yede ewa ifana ka nyana ma ya kono isara kera ikalla jaba kera mogo shikana maga ifana la ikanyana ma ya to kono ikana maga mogola la misasa ay la tamasa nasan wala yamassunaka kana maga mogola mogo kana magila إنني كجيانا ما يتايد لا غرة فنا وإن لك موعدا لا غرة فنا يوم القيامة قيامة دون فنا لا هدو بيه قيامة دون فنا لا لن تغلفه إتي وفنا فنكو نيو كوي قيامة فنا لا جابا وفنا بلالين بيه إتي وفنا فنكو نيو وفنا إتي كو وفنا كو وبيه نيني جيان تاري ki ge kanyana moya kono na mogote magalaite magamola o yi ka jianta de e o yi kala garalla jaba fana o fana arandebu bilalem bi nyite ko ite fo fana ko o fana bi sallallahu alaihi qala uqubatu lahum wa baghayahum al-yawma an yaquluna la misasa donc mbalma minye bara jugu kala komi mushrikun ku faranyogonya ka bidiya mugo faranyogonya ahali sunno wal jamaini bidiya mugo an kana bara ke nyogon fe dina bara an kana nyagambi nyogonna nyagambi nyogonya minye nyogon ni sonja nyagambi nyogonna ani ewa bara abe nyagambi lembe nyogonna ni sonja e ani kanyana fi bo nyogonna silamiya sariya ya haramu bu ka della do tan ni fule tinyele kala de tumama ye musrikiya do musa ka dina kono bansiran kawla yage akwa ka boy akata na yere akanyana mo yakono mo kana magala kana magamola uba dele da tan dina musrikiu nanshe bala musrikiu an ku faranyo nya de an ka musriki faranyo nya ka bida mo faranyo nya annu kana nyagambi nyogona fo darurani haju nyagambi nyogona komi bunte mo yo fo cugo man benon fo ni ñu ka della doye
tawhidi tigi ni mushriki kana nyagambi sunna mo ni bida mo kana nyagambi an ka tiɲɛli kɛlaw gɛn ka bɔ an cɛ la de u della dɔ fure della dɔ bɛ yen umaru bin khattab sabiqu bin isli umaru tilela cɛ dɔ de don kurana ka mutasabihaw ale bɛ olu de tɔmɔ ka to k'u cari mɔgɔw cɛ la a b'a fɔ yɔrɔ dɔ la a bɛna jamaw dɔ la ko ala ko kurana kɔnɔ wala yaktumuna allaha hadisa ana aya wɛrɛ fɔ wallahi rabbina ma kunna mushrikina ana fɔ ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di ala ko yɔrɔ dɔ la k'u tɛ foyi dogo ala la ala ko yɔrɔ dɔ la k'u yɛrɛ b'a kali k'a fɔ wallahi tigala ma foyi fara ye ala kan pour ka subuha dɔ mɔgɔ dusukun shabiqu bin asl a ka baara tun ye nin de a tun bɛ misira a ka baara tun ye nin de subuha minnu bɛ kuranna kɔnɔ a bɛ tɛ k'olu de ɲininka ala ko ala y'a fɔ nin yɔrɔ la ten ala y'a fɔ aya wɛrɛ la nin cogo la ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di yala ninnu tɛ ɲɔgɔn wuli wa abdullahi ibn amr qisa in bɛna na cogo caman na abdullahi ibn amr ibn asha tun bɛ misira nin cɛ in bɛ a ye ci bila umaru ma ko cɛ dɔ bɛ yen shabiqu bin asla ka baara ye nin de ye dɛ ko umaru ko ma abdullahi ibn amr ibn asma ko feere kɛ i ka a bila kana ma madina ya a di mɔgɔ dɔw ma min n'a bɛna madina abdullahi ibn amr ibn asi ye mɔgɔ dɔw ye a bɛna madina a ye shabiqu d'a ma ko i bɛ taa ka nin di umaru ma cɛ ni umaru shabiqu nana madina a taara fɔ umaru ye a ko ni cɛ dɔ nana shabiqu bin asli abdullahi ibn amr ibn asi ko n'a kana k'a d'i ma umaru ko a bɛ min a ko n ye n ka ɲaamɛ ni n ka minɛnw to yɔrɔ min a bɛ yen umaru ko taa nɔfɛ dɛ ni nin taara k'i da n'a ma se ma nin n bɛ lajaba dɛ cɛ in taara a y'a sɔrɔ yen a y'a sɔrɔ sana kana ali aradina tamaru bolo jala umaru y'o caman ɲini k'o da k'o bila ɲɛ fɔlɔ u ni cɛ nana a ko e ye jɔn ye a ko ana abdullahi shabiqu ibn isli umaru ko ana abdullahi umar ibn khattab a ko umaru ma wa jariyati jarwa falhamilati waqra umaru ko ede do de aye tamaro ewa bolo jalainta ka goshi kunkolo la ka goshi fo joli surula akwa ita do kasola utara do kasola tumame joli sumana ako kana na ituguni uya bona na ituguni aya goshi ka goshi kunkolo la joli surula akwa ita bilai utara bilai tile damando kaya bokana unana na aya goshi joli ako maru ni be mfaga cogo nyumana mais ni ikalla nyini ya killa da bude ko nyagambile min bindu sukun kono subha min bin kun kolo ro bora de e ka gosili yo bode mais ni ba fe kim faga cogo nye mais ni koni nka bugo koni ni lada buli de do ni subha min bin bolo pura ka bon kono bora de umaru ko ayta na akon tubira nya dabila yo umaru ko amada ka tubila ni parce que bidam woni tinyale kala na kon tubira te kana dala fulo cey nyere be bo iraqi nkade do kufa umaru ya agya kwaya akobo madina ya taika dugula aya agge ka bo shebo cela marana ko akadu atara ka dugula iraqi aya suraba musa la sari debe o gouverneur ya lede umaru ye lettre daka kata da aba musa la sari ma kon nim fule subu hatigi de do ako atubira me madda akatubula akoloshi islama shi kana girala akana gire mogo kana girala ndalen tala ko akana ta mo nyambi sabiqu kera iraqi na sheba fula sabata na nu sigilena na sigira dro bebe wuli ka sigilento ajimatu umaru kan nyamaru kan kana sosode akera iraqi mo shite kuma fe na kuma na sheba min fute kuma fe sheba te kuma bilala hari na mogo munu sigiran la le sigira dro bebe wuli ka to o kole akere akono na filila
ako aba Musa la sarima ako ne yinka tubunya koy ne yinka tubunya de ne tumbe minawa ne te sagi katamo aboram kunna de pew ninkela ba Musa ya letri ci kata Umaruma ewa ko sisa ce yin ko ni tubu aya je ya de aka tubu kera kunnan ja tubu Umaru ko node do silamaw nyamar ya ku ka kuma fe balmuninya irana doni ke ba ko ko ciyali min be dugu kolo ka sisa ciyali kila ni bida kuntigi munun be dugu kolo ka musike kuntugu munun be dugu kolo ka subu hatigi munun be dugu kolo ka amma ko be Umaru nyogona na dugu kolo ka nabu kete amma ko be Umaru nunu nyogona ma dugu kolo ka sisa nube ciyali kila be kete fokati tubi wala mun fana yeddelila ko ciyali kila mushrik kuntigi bida kuntigi umanka jama cela de ni sebe silamaw ni fanga be silamaw la ni nyema nyuma be silamaw la umanka silamaw cela ubu ka ciyali dabla ukaddella yen fana ye ciyali kala anna kana nyakambi de della doye munye ciden ka hadisa akom man samiya be dajjali fal yeni anhu ciden ko ni mugo ni dajjali kibariya me ma bo amade kana gerala de akod ni dajjali bora mugo do bina dajjali ma dalemba yirela ba fo ko dajjali ka subhani ka fi unte se alela na durabe bu min kala ma betu dajjali ko ciyali kila kan nyagami nyogona mo kana dayirela de nambora oyorola Malik imamuna Malik rahimahullah ka bidiya mugo ge ka boy ka jamala ka Malik to aka misirila do nana jamala ko arrahmanu alali arsi istawa wa kayfa istiwa ako imamuna Malik ma ako ala ko ale dala kenyira la reshika ala dala kenyira chogori la reshika imamuna Malik ya kumbir nyinin kalinya ngiriyar haka fa woshira aya kumude ako al-istiwa ma'lum wal kayfiyya majhul wa su'al anhu bid'a wal iman bihi wajib ma arakan illa mubtadi'a fa aghriju anni hadhihi al-mubtadi' imamuna Malik ko dala kenyirin la reshika ko donendo ala be laare shika ko donendo arabu kanna me abe tuguri laare shika ntodo ako kam mo nyinin kan nin fanana bidiya de do e wa kallimana nay ko ala be laare shika wajibi de ko min nema eye foye eye bidiya mo de ako kalande ma yen nin bidiya mo bonka jamala uye che mina kabo mishiri kono bunan shemina rahimahullah tumami ayenni ashrun aya sarahu kitabukum aqidatu safarini tumami ayenni ashiru sarahu ako imamuna Malik yeddalila iranna ya ni shebanye bidiya mugo kanate ancela bidiya mugo be komi kanseri mikrobu de do bidiya mugo jama cela kanseri de do ube mikrobu bidiya mugo yo odi mikrobu de do amanka mugo cela de ako imamuna Malik ye shira iranna kwankanka bidiya mugo ge kabwanka jamala de delaw kera joliya kacha qur'an ayaw kacha hadisaw kacha sarfu kata bola ni nyuguna kacha bida mo wanna kana nyagambi tumami Sheikh Salih ibn Abdul Aziz ala Sheikh aka kitabu do ba ya sarhu lumatu al-i'tiqad lumatu al-i'tiqad akhira kitabu do mughni ibn Qudam al-Maqdisi wode kitabu indila lumatu al-i'tiqad Sheikh Abdurraji ala Sheikh Yasarahu Sheikh Salih ibn Abdul ala Sheikh Yasarahu min ya Sheikh Salih Fawjani Yasarahu Fawjani kasarahu in kanyi kosobe parce que lebe kuma frigan nunun ka kitabun nunun da jahamiyan murjiyan mu'tazilan khawarijun jama kulu kelenkele abe kumu ka ko kanye ma fo ko ka taboro fo ko ka gidaw fo lumatul itiqad Fawjani Yasarahu jijo kele Abdulaziz ala Sheikh Yasarahu Abdulaziz ala Sheikh tumami asera o yoro la be kitabun kono wa hijranu ahli al-bid'ah bidiya mugun anka u faranyogonya tumami asera o yoro la
أكو قال المؤلف من سنة هجران أهل البدع ومنابجتهم أكو مؤلف كو سنة دو من بدع مغوية أن كان يرتغى كابولا أني أنكو فيلي ومنابجتهم أنكو فيلي نغنيا أنو كنجي أكو وهذا هو الذي كان أئمة أهل السنة يوصون به تمامي عبد العزيز على شيخ دون نصره لا كولونجي دي فولي كتابك كولونجي دي فولي من سنة هجران أهل البدع ومنابجتهم نيني كولونجي كتابو ينكونو بو مين عبد العزيز على شيخ عليك صره لا وهذا هو الذي كان أئمة أهل السنة يوصون به أو أكو مؤلف فولي كمين فو أكو سنة نيمو نتومبي وشياك نيندي سنة نيمو وتومبي وشياك نيندي من أدمي قشيان المبتدئات هذا ما دين بدا مغو كناكي نيغونكا في مجالسهم إنو كناكي نيغونكا وكشي يرو برو يرو لا ولا مقالتهم ولا مقالتهم أني أنو كانوا نيغامبي نيغونا ولا مقالتهم أكو من أئمة أهل السنة كوتم بيوا وشياك نيغوني كنيغو نيامرنين نينيدي كو بديا مغون إنو كنا نيغون سروي كنا إوا فاروكا وكبروا يرولا كنا نيغامبولا بل هجرهم بالكلام وهجرانهم بالأبدان أئمة أهل السنة تنبي منفو كويكا بديا مغون kuku fara nyogonya ni kuma kanye iku fara nyogonya ni farikolo ado ida tige ulade ina kana kuma sama iki farikolo yere fana tige la inu ka fara hatta taqmadu bid'ihum fu ka bid'a ka fara wa hatta la yantasiru sharruhum uka kojugo kana cari ka bid'a mu fara nyogonya akunye munye pour uka bid'a ka fara parce que nama bidam ñogo fara ñogonya aya dia ula aw butanu sunna mo do be ñogon fe abe mo de tromper mo to ka ko jugu do ula mo to ka bidia do ula abu ka bidia nyaga mo nye korodo ubu ka bidia chari ubu ka ko jugu chari de mais naw ya yire tiga ka bu ula kutu dama o be ke sababu ye ku ka bidia faga o be ke sababu to ka bidia chari to ko soro wa nulahiju al yawma عبد الرجيم وصالح عبد الرجيم على شغلكو أكو بي أنيا كولوشي أنه في هذه المسائل ترك كثير هذا الأصل أكو بيولو يا كولوشي كم مغو تشاماني نلسري توي بيدا مغو نيغامبي باري بيدا مغو كانو نيغامبي نيغونيا كانو سيغي نيغونيا كون ني لسري دي سنة لا كم من أولو يمغو تشامان كولوشي سيسا كو ينلسري توي فكثير من الناس أقوم مغتشاما بمغولا يغالط المبتدعات أبي بديا مغو نيغام بي نيغونيا ولا يحجرهم أتي بديا مغو بديا مغو أتو فرا نيغونيا لحجاجي ستا نيو حجا تشامانيا نيو حجا إما دنوية دو بي بديا مغو جي نيغونيا وبو إوا نيغام بي نيغونا وبو كدلانو كحجا كمونيا جينا كودو jinya kodo way ma dawiya do be bidam mo nyagambi nyogonya ko dawa ko aw nyagambiro la dawa masalaha de kama aw diniya ube do be bidam mo nyagambi nyogono buka hujake ko aw nyu nyagambi nyogonya ni dina koda ni dina ka masalaha wa haja mimma yanbaghi tanabbuhu lahu akon ni nye kode akaka mo ka kunu uka hakili uka nin ko yede والتهجير منه أني أكاك مغوكا ومغو باليننا لأن هجران أهل البدع متأين بس مين يكبير مغو فرانيغونيا كاتيجي نيغونيا كنا نيغامي نيغونا ويفند كومين كري يا مغوكا إكاكي فلا تزوج مغالطتهم بدعوى أن ذلك لدعوة أكو تدغي كبير مغو نيغامي نيغونا كافو كو إيا نيغامي نيغونا دعوة دي كما أقوى تدقائي
ولا تجد مغالطتهم بدعوى أن ذلك للدنيا ako ate daga ika bida mo nyagami nyogona kafo nunu nya jiya ko de koy awu nyana awu be to munu fuleni nye dina ko te nunye koy nunu ye politique ko de ako ate daga ika bida mo ika nyagami nyogonya kafo ko jiya ko de do ante dina ko la koy nunu ye politique ko de ate daga ika bida mo nyagami nyogona ni fanayi anna haja fihi maslahatu kajawa ولا مخالطتهم وعدم الإنكار بدعوى أن هذا فيه مصلحة كذا وكذا أو أكو أتدعى إيكا بديا مو إيكا نعم بينهما أتدعى من إنكارو يه كبديا مو بالي بديا لا كو أقولي توي كو بسكة كو مصلحة نمصلحة كما نمصلحة كما أكو أتدعى مو يده كبديا مو إيكا نعم بينهما إيكا إنكارو توي بديا مو كا comme ni masalaha kama ni ya ye an ewa an nyu nyagambe ewa an nyagambe nyogonya an ma toye ka faraka bo nyagambura ni masalaha de kama koy kano kede ni ya an ta kai ka inkaru kuka ka balilu kuka ka bidiyala ninde do awa akoy kano kede anya fo chugo mini yere yaro fanga be bidiyala yoromi ka fo ni ye bidiya kuntigi ube bidiya mo to fo ka inkaru kaka kara do kaka obeke fitinai obeke balawe obe ewa tora la se dawama ibe patanyale ke kabo bidia ma gorobali la har ni ma de tofo me ja ko ibe inkaru ke kabo bidia ma de kana inkaru to e kabo bidia ma de ko ni maslaha kama de doni ke ba ko ibe se ka togo foli de toye maslaha kama akana dawa toro me ka inkaru ke bidia ko ni gorobali ka mugo to ye ko ni masalaha ibo kede ako wakaja ako illa liman tumami ayen nunun fo bida mugo nyagami nyugo na te daga ni huja shiye abena kodo bwala illa liman aradan an yanqilahum lima huwa afdalu mimma hum fihi ako be daga mugo ka bida mugo nyagami nyugo na mugo juma mugo mi ebiye bida mugo nyagami nyugo na puru iku bo bidiya la katu bila fenna min kawso ka bidiya e nyagambirono la de puru ku bo bidiya la katu bila sunna la ku ta ku bila fenna min kawso ka bidiya ni e nyagambirono la ni ninde ako basitenina aw yunkira alaihim ube e nyagambi nyogona e bida mo nyagambi nyogona ka do tela puru uka inkaru de kuka karadu kuka puru ka inkaru ku ka bidiyaka edo nu chela ninde kama ako nimfana dagara e fana yi wa yukhayyiru alaihim ni edo nu chela puru ka ewa yelemali de ke uka ku yelema ka bo bidiyala ku yelema kata sunna la donc akon nin koso abe daga ni mugo minye bidiya mugo nyagambi ni la halawre basite takare nyagambi nyogonya pour abe minna nkata kata bila fenna min kausa ka tema be minka basiti eka bida mo nyagambi no ngona ni me ube ne tara bida mo tela pour ka inkaru de kuka basite ninna ube bida minna kata bida nyele makabu bolo ka ke sunna ni eddo nu tela ni nde basite ninna islamia sariyala ni fana de la doye munye qawarijun tumamu utaru dama harura Ali buna bitabe ye buna basa chuma buna basu tara usegere ukayorola ku kuma nyogonya ka huja joka do ko ba woro de tundo ba fula tubira buna basa taru usegere katanya gambula ku segere ku kuma nyogonya ka huja joka ba fula tubira to munun tora numa tubira nuru bambaro taka Ali buna bitabe ye wulude kale wala katabide mugo fe puro ewa ku welede ube kayinkaru de kula ube itaran ne shihade kuye bashi tenne nare ube ni bidia mugo de nana sunna mugo fe me una kunye munye unana efe puro ika konnan jade kuye ube puro ku bila sirade ube ka bidia unde yele makabu bolo bashi tenne fanalade ni nyagambe nyogona bashi tala buntemiya fule ko de fo wa qala ibn taymiya fal maqsudu bihaja أن يحذر المسلم السيئات ويحجر
قرناء السوء الذين تضر صحبتهم إلا لحاجة أو مصلحة راجحة مجموع فتاوى كنو شغل سلام بن تيمية أقول لنيني سلاما في موفين يكوجو فرانيغونيا أني جنيغون وفرانيغونيا دي مغو منو كجنيغونيا بيتورو سلاما كولو فرانيغونيا دي أكو فوني مغو من كجنيغونيا هادو دوري كوسو وبي مسألة دوري كوسو niye kojugu kelami niya je nyogonya haju dode koso ubi masala hade do koso saw sila bunte me ko basi tola ubedi jabiri fana fule ko de faka kitabu kuno majmuatu rasali ewa majmuatu rasaili jabiriya ubedi jabiri afana kanya na maya kunare irisala ke sunnala ani sunnala halala nabidi Allah halal ya be fara nyogonga kitabu kelo kuno ko majmu'atu rasailu jabiriya afana ko kono tumamu ya nyinin ka koni mugomi ako anka bida mugo fara nyogonya ni mugomi ka bali masuru u kera bida mugo yedu e ka bali masuru ni ka sinji de bida mugo ube e ka buraunde bida mugo ube ulu fara nyogonya chogodi donc ako minni bali masuru ye ani ibraun ako nunu ni bida mugo to tetelenya nunu mugo tesika nunu fara nyogonya komi bida mugo to nunu kan nyagambi nyogonya be komi darura ni haju de seko tola ni bali masuru ulu kera bida mugo de sinji kera bida ka kabila mugo bida mugo de ako amisaliya be komi ako be kabila do soro be dul do soro be mugo kelende soro sunna mugo aka mugo to be bida mugo ube kabila kono be mugo fula sabade soro wuye sunna mugo aka kabila to be bida mugo bo nan ko nunu ma aw kan nunu fara nyogonya komi bida mugo to fara nyogonya abe kema ko gelenda tesekanya wala aw taye darurai aw nu ube se kan nyagambi nyogonya minye darurai ja ko do haju da nu ube se ka nyagambi nyogona me tusuru abe to kan nesi hakuye abe se ka konnan ja kuye ikabali masuru ikasinji inu ube se ka nyagambi nyogona we darurani haju de ne ibe se ka to ka konnan ja kuye wakati be kan nesi hakuye wakati be ikabura munu nu kera illa jarabira ikabura ye ewa bidia mo etese ko do fara nyogonya chogo bela me ni itaru fe ibe to kan nesi hakuye ku bilasira wala doni kiba fule kan ninne fo bidia mo amba fara nyogonya me fo darura ani masalaha darura ni masalaha misali la darura doni masalaha doye munye ahmad ramburi hanbali udella kanyininka ahlu khurasan rafida ude tumbe rafida ukachai uko ahmad ibn hanbali ma khurasan ka uko ahmad ibn hanbali yala arrafida munumbe an ku tige nyogonya dewa ahmad ko wajibi bidia mo sunna mo ba tige nyogonya o ko fi amirla ako mi ambali make munumbe ambali ma munumbe khurasani rafida utige nyogonya utesa kurode parce que ya sur rafida de kacha khurasani kateme sunna mo ka awo jamia ni muatajila ume esa nyaye haribi rafida udete ako la nyini doro ako khurasani bidamu munumbe khurasani fangabe ulude kacha kateme sunna mo ka sunna mo tese utige nyonya koro wala ninye darurai na ube yurume bidia de kachai na au ko aka sunna ke chogoya dola au aku fara nyonya chogoya dola abeke sunna dela atora be se sunna de ma au sheke tola ninye darurai uko abe komi ewa iraqi tumami fen ali ashariya chayarai qadariya chayarai ema hari ewa ubafo ko limam saukani wakati chama ali ashariya hakina ubu ka kitabu kono ku yake munna parce que a wakati ali ashariya kacha ni ko ka sunna yire haqiqa fu ka kitabu la ashariya ka kuma sitalo tika kitabu kalai o masala ko so ode ato be ali ashariya ka kuma udoye saukani nunu ka kitabu nunu na donc wala ninka famu anka nunu famu ka fo ewa bidia mo amba fara nyogonya de me masalaha kala jede doni kiba ko
jalibul ma wa darul mafasid muqaddam ala jalibul masalih ikan nim fana kolosi ko ka tora nyoni ka bonka ambode bila maslaha samaline kanye nan ko nim bidam mo fara nyogonya maslaha bala dina maslaha bala kanyiri tige ka boni mbida mo ma dina maslaha bala me akatora be dawa ka akatora be dina ka ambe tora inde tora nyonini abe maslaha samalinya donc an kan nunun korosi ayimmati ahli sunna ka kitabu kono be nunun prepare latige ko sobe ni ya ko bida mo an kan yere tigula an ko fara nyogonya an kanu nyagambe nyogona me ni darura do nana haju do nana ko me ka bali masuru be bidia mo ube eka buraw be bidia mo o fana ya adamuna mina chogodo ani bidia mo to te kelenya uno damuna mina chogodo oni bidia mo to te kelenya ube ni bidia mo fanga be uludela abe yuromi komi ewa ubedi jabiri yere ba fo chogomi iba sura ube yuromi qadu yere kiritigala yere bidia mo de ube wajiru dawla iba sura jamana yere ka ministry ewa ministry bidia mo de do ube iba sura ewa aw be jamana min kono mogo ye dina doni mogo min sababu ya le yere de bidia kuntigi nako aka kumo ka chogoya dola kan nan karere ka o ka chogoya dola abe tora la sauma ka tora la se dawama al mudara ako ken yorola mudaratu be ken yorola dina ye mudahana de haramu ye me mudaratu dina mo haramu de dina dawa maslaha kama mudaratu be ke akon nunun ta abe mudaratu de ke aw be se ka kisu ka tora ma chogomi hari nabu ka bidia fo na yere yaro na yu yere togofo ka be inkaru ku ka we tora la sawmo be tora la se sunna mo be tora la se dawba ma aba fo kaja bidia ninye bidia de hari nima magale ka togola majmu rasalim bu jabiri ayto la jedro ayimmati ahli sunna wal jamaa ayto ka gira kitabul la jenu kuma na bidia nununka bahasu do yere be komin to yoro lambe tawsire la abe mugo tila kata bida mugo tige nyogonya be mugo tila kata tila yoro masabari sunna mugo be mugo tila kata tila yoro masarabe sabade bidia mugo tige nyogonya lila ni ala kulli hali komin to yoro la nyetem bihu fitini de ken yoro la komi annana samiri ka yoro la musa yaage ni nya yira na sunna mugo ni bidia mugo kana nyagambi ni musirike kana nyagambi anya fo chogomi kuma bunte me ya fo chogomi illa li hajati aw musalahati rajiha wanzuru ila ilahika bo sani tumami musa ye samiri ge wa kata mais ako sana kata parce que minye ewa ntura yinye abatoli amina banisalankaw nin kono kosobe tumami ewa akebaga yere gena o yera musa ba fe tura yinyere ko yere jani minye abugurun jawye ku suru baji nofe mogo be ka yen nin talay akabu mogo hakilla parce que minu ka hakilla ako wa anzuru ila ilahika ako ikatigi ika bato fe laje eye minke alaye ka minke bato fe alaje sani katade alladhi jalita alayhi akifa isigira minka ya itumbe minka ya ka bato sani kata laje folomba ke chomire la nuharriqannahu wallahi mba jarinya na sisa ika bato femmi itumba bato ya sani kata Allah jemba ke chomi wallahi mba janinya na ya sisa summa lanasifannahu fil yammi nasfa wa kufi abugurun jawmbu usuru baji no fe sisa yerenya na jibetanuye ila ilahika aw ma'budi ay ma'budika ikabato fe laje alladhi jalita li akifa ay akhamuta ala ibadatihi yani al ijla isigira min kabato kaya turay lanuharriqannahu ani ali radiyallahu anhu qala inna musa lamma ta'ajjala ila rabbih amada samiriyun fajama ma khadara alayhi min huluyin nisa'i bani israila ali ibn abi talib ko akotuma min musa tara alaka kuma nyogonya yorola ko samiri ko bani salanka wa kubutigan ka kam muso ku ukam mashiri munun tumbe bani salanka kam muso bolo ko samiri ya ulude mina
ثم صوره إجلا وكفي آيا أدلا كاكب ترك صورلا قال فأمد موسى إلى الإجل أو أكون موسى فناي ممكن موسى ترى منا فودع عليه مباردا فبرده بها أي فندو بلا سنوين كمين بي سنوين مغيا أيو أم غيانوية وهو على سط النهر وياسر موسى أبي باجي دنگا دلا فلم يسرب أحد من ذلك الماء ممن كان يعبد الإجل إلا أسفر وجهه كم مغومو تمامي أيب إوا باج إوا تري أياب بغرنجي سورو جينا كم تراب بطولا مغومو يتري مبطو أيب جيمي أبنيا بك أبنيا كيرا كومي نرموري من الله أعلم به مثل جهب فقالوا لموسى ما توبتنا قال أن يقتل بعضكم بعضا تمامي نينكيرا وكم موسى ما أنك توبوا يجمع أكوا أكنيكم فلا وبين آية ورلا لا نيني منيا موسى يوا سامري أكبتو فين أتومبي مين بتو تراي موسى يا جاني أجانينين كوفي أيا بغورين جون سورو باجي نوفي باجي تارانو ين فورو كابو بني سلانكاو دسكون كونو parce que akabato tummi na bani sanan ka dusukun kono ninni majjan munyana te ka buguru nje suru baji no fa betu dusukun kono to suru baji te mina bato fende pour akabo dusukun kono peon musa yenindeke إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما بل ما عم بفايدة جمان سرويا فنا ambe ala dele silamiya sariya kiri ala ka nati jamana kono na jamana kono kaburu dilalende do ni bow njole mbala ka simaw joka kuke comme etasi su do be jamana yin kono bondo bula simam bondo bula hari nyanama wote mo nyanama do bolo ka simanjo suka yiri do be ulu bonyalendo jamana yin kono ni silamiya sariya ye jamana in soro dongo amba damina nunu de la ka utige ka boy mushriki yorobe kan ka cinya ka boy de amo delela ya musa ye turayin to ya sanu la mato ko ni sanu da be mo gonna fanka kari ka tila mo gonna ngoji aya jalide ka suru baji no fe aw ci de nyire fatuhum maka bori munun tumba ali kabala ya be kari ka boy قل جالي حق جهق الباطل إن الباطل كان جهوبا أيني آية دي كلا بوري كمي سباني بي ورو دي تنبي علي كابالا آية بكاري كابوي لا تا آية مغوشي كتا أتيجي كابوي كغورجا كابوي ونجا آية مغوشي كغورجا كابوي عمر بن الخطاب تللا سلولي هدبيا كيرا إيري من كورو umaru ya me ko iri mugo kuma sero beta sigi iri ngoro ba barkanye no ba iri bulutike umaru ya mugo do cha ko ta tige ka boy utara tige ka boy ali ibn abi talib della ka bo abil hayyaji ma ako yalin ci fendo ma kide nyire della ka ne ci anyo ma ako ye munye ali ko tanin dugu masinana kaburu be na korta lendo ka boddu ko lola wiye kogo no fen kala ika becci kani kaburu to dala kenye لا تدا خبر مسنفا إلا سويته تانين دوغو مسنانا كبرو بيدي نو يا كورتا كبو دوغو كولورا ري كا جودي كا كوغو دولا كا بوندو لاي كا بيتشي كاني كبرو تو دالا كني فوتو بي كا بيتوشي كابو بل موني سلام ياسر إما يو hari laste boli min fuleni nye fenna gafe yunkono ima ye mogo munun tilelendo sonenta ma laste ka bola dulu bu yere nyene laste ka bo sariya la doro fanga ka do silamiya la jamana kono ubu yere nyene o de ya to ute so ube bodi la donc ni silamiya e fanga soro fi mo fenye mushrikiya yorode fulanka fo ya yorode fi mo fe mbatura ka fara ala ka ba be gurja ka be boyde ka betinya ka bobe ala ko fanga di silamuma inma ilahukumullahu alladhi la ilaha illa huwa tumami musa ayetura injani ka bugurunjew ka suru baji nofe ewa ako jamama ako autigi aka nintaka bato fenyere inma ilahukumullah aka bato fenye alade alladhi la ilaha illa huwa
masami bato fen site min ka bato tiɲɛ ni ale ala kelen pewu tɛ ala de y'a ka bato fen nin t'a ka bato fen ye dɛ wasiya kulla shay'in ilman ala ka doni yuruwalen do ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ala de ka doni yuruwalen do ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ewa o ala o de y'a ka bato fen ye mais nin tora in tɛ koyi a janito fule a suruto fule baji nɔfɛ nin tɛ ala ye nin tɛ bato fen ye aka ala aka bato fe o ye ala de masa min bato fen si tɛ min ka bato tiɲɛ ye ni ale kelen pewu tɛ ale ala de ka doni yuruwalen do ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de y'a ka bato fen ye balima ala ka tawhidi faamu d'a ma tawhidi ka gɛlɛ dɛ ni tawhidi ma sɔrɔ diina la diina ma sɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ bato bato balima n'u ko bato bato tɛ se ka wele ko bato abada ni tawhidi t'a la a bɛ komi ni salli tɛ se ka wele ko i sallira ni sɛnɛya t'i la bato fana tɛ se ka wele ko bato ni tawhidi t'a la dɛ n'u ko a ɲɔgɔnna hijukɛla tɛ a ɲɔgɔnna alimurakɛla tɛ a ɲɔgɔnna bangebaga batola tɛ a ɲɔgɔnna sinjitugula tɛ a ɲɔgɔnna lahiru dafabaga tɛ min do dɔrɔn musirikiya b'a bolo a bɛ fɛn o fɛn na a bɛ fu a ka hiju bɛ fu a ka alimura bɛ fu a ka bangebaga bato bɛ fu a ka sinjitugu bɛ fu siriku kɔni yɛrɛ i bolo dɔrɔn tumu hakulahu a b'i ka ɲuman bɛɛ de touché ka bɔ yen pewu ni tawhidi tɛ hadamaden bolo tawhidi tɛ bato la i tɛ bato la dɛ musirikiya b'i bolo i tɛ bato la dɛ donc an bɛ ala deli ala kan kɛ tawhidi tigiw ye ala ka tawhidi faamu di jamana in ma ka jamana in bila ka fanga nati jamana in na ka sariya nati jamana in na sariya min bɛ nin tawhidi darafu kɔrɔta ka fulankafoya majigiya ka lagosiya ka détruire ala ko faama dama ala ko sariya nati jamana in kɔnɔ donc waya wakati bɛɛ komi a sera mais an bɛ min fɔ jama ye nin ye derisu jɔlen ye fo ka taa sunkalo tɛmɛ derisu jɔra fo ka taa sunkalo tɛmɛ inshallah parce que sini kitabu tawhidi de kan ka kala n'an donna bonda la a tɛ se ka dafa donc derisu fana bɛ jɔ wala an bɛ derisu jɔ bi ni ala sɔnna ni sunkalo tɛmɛna hari ni tawhidi bɛ taa babu kura bɛ taa donc ewa sunkalo programme dɔnnen don an ko a bɛ kɛ sugu de la sunkalo tafsir bɛ kɛ sugu de la maraka kan na ka taa ineri ka taa 16h15 a bɛ kɛ maraka kan de la mais 15 minutes an b'o o kɛ ɲininkali jaabi la o bɛ kɛ bamanankan na o programme b'a nɔ la juma ɲan ye juma sali yan ni ala sɔnna tafsir bɛ yan siɲɛ kɛlɛ juma ni juma salira tafsir ya o bɛ kɛ bamanankan de la o tɛ kɛ maraka kan na de juma tafsir min bɛ kɛ yan n'an ye juma sali o bɛ kɛ bamanankan de la inshallah fo ka taa sunkalo tɛmɛ juma tafsir bɛ yan bamanankan na mais a tɔ bɛ sugu kɔnɔ an bɛ ala deli ala ka dusunkɔlasi d'a ma ka kɛnɛya sini kɛnɛya d'a ma awa k'a bato nɔgɔya n ye sunkalo in kɔnɔ ka tɛmɛ an kan ni hɛrɛ ni ala bato ni dusunkɔlasi ye subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk suratul kaf aya 97 suratul taha aya 97 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بيا أرابا سوية هجريا باكلي أني كمناني أني بناني أني ناني شهر شعبان من هجرة سانكالو سجنا بسنيو مغاني سباناي ميلاد النصارى كجاتي بافولا
ani muga ani saba san kalo sabanna bisu ñewtani duruna ye an be dawda bugu masjidi jel jalali wal ikrami an bo kono masjidi raja an bo kono أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال يا